A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Malende ci al muso dim sa an makorba o bela dila on yankuma. Toujours aw balma ke na do ke na denge mon nya sa to la do nga foli be malende on bela dile o katamene ko bo bi le premier 12e mois ka be jumama do premier 12e mois 2017 no bena jumama no e anga malu do e anga foli be malende on bela dile malimo o kota meno ko boy comme awba kalama on kunye projet mun lancé semaine temene ambe bo bamanon côté ko ni ma wele ni ma fenda ma ka fen foyer e sujet plat de bambolo bi anga sujet folo o de ça dire mo mun bora mali kono mali koka munu mase ka bo nu dusukumbe ka bo kata anga gidi no ya rasibati kata soutenir aka jugement la balmo fen wo fen déplacer ambi bela jelen fo tien yere kadi u ka faso de nyala anu kan ngane nyumaya ka fo ko usako e bede ka kirika tige bela jele ka tien ka parce que ma bote ko aras pasi janye damado u ko de ko tien la bime ka kaka olu ti jenai parce que ni bingara se bati ka aras bati kelende ni bingara le ka e ki sigi bime se ka ke ka bime kene ka fana mali kono malimo ambe bela jele info mo bora kata a manifestation kene ka munu ma se ka bo nu dusukun kumbe ambe bela jele info tien yɛrɛ ka di k'u ni ce u ka faso de ɲumanya la komi an y'u wele jama bɔra an ka laɲini kun ye min o kɛra an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ ye n balimaw mais nin projet nin kɔnɔna la fɛn dɔw b'a kɔnɔna la an yɛrɛ bɔkunbaw ye an b'a fɛ ka bɔ ka explication dɔ di dɔw ma o explication an b'a daminɛ yɔrɔ jumɛn an balimakɛ dɔ bɛ yen Sedisi Sadia di sécurité de la défense Jamiata Ansardine Côte d'Ivoire ani an balimakɛ dɔ bɛ yen ale ye video bila serifila duba kan mais n t'a tɔgɔ dɔn parce que a ma tɔgɔ fɔ a jama bɔ n ye kumakan dɔ sɔrɔ u ka video kɔnɔna la komi an balima dɔ bɛ yen ko Seku Kulubali ko a ye video dɔ publier i n'a fɔ commentaire dɔ kɛ k'a fɔ ko Arasibati Aidara bɛ ka Arasibati soutenir a ka nin projet nin na Sedisi Sadia a y'a averti m'a dɔn ka kɔrɔlen ale tɛ maa si gosi n'a m'i averti fɔlɔ a tɛ maa si jaabi n'a m'i averti Sedisi Sadia o kɛcogo ɲuman ye hakili la i bɛ tɔgɔ la dɔn an delila ka kuma damadɔ falen an ɲɔgɔn cɛ vocaliw la n yɛrɛ delila k'i fo kosɛbɛ n ko parce que n y'i fo kun min kama i y'o baara de kɛ i bɛ mɔgɔ averti fɔlɔ yanni i k'a gosi n'i y'a sɔrɔ a bɛ se ka baro mais fili dɔ b'i ka kuma kɔnɔ i ka vocal mun bilara le 26 an b'a fɔ le 25 sa kɛ ka avertissement di CDR bɛɛ lajɛlen ma fili min b'a kɔnɔ n bɛna f'i ye an balimakɛ min kumana serifila duba kan fili min b'a ka kuma kɔnɔ n bɛna fɔ fili de don n b'a dɔn a tɛna diya ye mais fili de don a t'a si dɔn mais tɔgɔ la bɛna fɔ a ye parce que mɔgɔ minnu b'aw kɛrɛfɛ ni minnu bɛ k'a lamɛn u m'a fɔ a ye mais ne bɛna fɔ a ye mais n bɛ mun fɔ ka kɔn ka kuma ɲɛ ko jama bɛɛ folen kɔ minnu bɔra ka taa projet la bɛɛ folen kɔfɛ ko an balima minnu bɛ yen bi projet kura dɔ bɛ Mali kɔnɔ bi ko an balimamuso dɔ nana n bɛ kankari da dɔrɔn ka tɛmɛ quoi a nana ni Azawadi drapeau ye Mali assemblée kɔnɔ hakili la n ye an balimamuso dɔ ka video sɔrɔ n ye kati 24 di Amadu Cɛba Tarawele n y'o ka video dɔ sɔrɔ k'u bɛ c'est à dire fu siri a dan na n b'a fɛ ka mun fɔ dɔrɔn n tɛmɛtɔ dɔrɔn de don k'a fɔ ko n balimaw a ye sabali n b'a ɲini Ala fɛ ni fɛn ma kɛ muso nin na fana a kana fɛn kɛ muso la wa fɛn kana s'a ma fana a ye sabali a kana baga muso ma n balimaw aw ka faamaw ko aw ka ɲɛmɔgɔw ko Mali ma tila ko sigiriɲɛ kelen k'o tɛ bɔ Mali la Mali ma tila mais olu ɲɛmɔgɔw minnu bɛ président tɛ se ka don ye a ka ministre tɛ se ka don ye député tɛ se ka don ye Mali armée o minnu bɛ jamana sécurité la olu tɛ se ka don yen nɔ mais o bɛɛ la don o don télé la radio la u b'a fɔ an ye ko Mali tɛ tila ko Mali tɛ tila k'a sɔrɔ san 3 kɔnɔ Mali tilalen de don maa si tɛ se ka don yen nɔ ni français ni Azawadiɲɛw ka autorisation tɛ n balimaw o bɛɛ la o ko Mali ma tila donc a y'a kɛ Ala kama ni France président n'a bɛna Mali kɔnɔ n'a ka drapeau bɛna Azawadi tilalen de don u ka mɔgɔw bɛna n'u ka drapeau k'a jira anw ye jamana mɔgɔ ye a ye muso to yen a kana baga muso ma yanni a ka baga muso ma c'est à dire minnu bɛ ka anw nɛgɛ Mali ko la Kidali ko la dɛ a ye baga olu ma quoi i b'i baga u ma cogo di o tɔ b'i yɛrɛ kɔnɔ quoi a y'a kɛ Ala kama muso m'a min a m'a bɔ tigɛna tɛ dɛ ni France mɔgɔw bɛna n'u ka drapeau ye Mali kɔnɔ pourquoi a t'a fɔ olu ma k'olu tigɛra a la parce que olu ka jamana o ta ye Azawadi fana kɛra o ta ye ne y'o fɔ ka tɛmɛ n ko an ka jɛ Kidali kɔ an ta tɛ quoi an bɛ kɛlɛ de kɛ a bɛ segin a ma cogo min na sinon an ta tɛ o n m'o kuma jɔ o yɔrɔ la a y'a kɛ Ala kama a kana baga muso ma n balimaw yanni ka Sedisi Sadia jaabi yanni ka an balima mun kumana serifila duba kan yanni k'o jaabi n b'a fɔ ko Baba Kamara i ni ce i ni baraji kɔrɔ b'a la dɛ i fo kun tɛ k'i ye mun kɛ k'a ka ɲi dɛ c'est à dire e ye vocali dɔ bɛ yen nɔ video dɔ bɛ yen Mayi Ouattara ka video mun lase c'est à dire k'a publier ka kɔn projet nin ye quoi
ko maiko ko sadiri mogo ni be boy ki bokundo ko ikabo hadisa ni Qur'ana kama suno ko ni saraki sarafu mo doroma sadiri e ka vocal ni ou e ka video ni kera sabo ka do fara jama ka parce que mogo kun sigle maka ni maka karara sala ka soro billahi o ma zo munu to fora de sadiri munu ni bana ka armée sanga di sadiri militaire ou ma de no lu ma mine ko ni cheo che mara arasibati la ambe bi sadi billahi mogo kun perele mo ka kwa parce que o ma soutenir doron ko akadu ye o damate de ale de so munu so fo de so ma mine ka ale yere kamne an ko anti jeno di ni so mine na arasibati mun ya fo ak me mine ami jeno mais so ma mine munu ye ko jugu ke olu ma mine ka ale mun ya akma labo o pi journal mun ya akma labo arasibati ka mirika fotew aya bo papier do de kono o papier munu yo bo ale olu ma mine ka ale kamne an ko anti jeno di donc ere mo mobiliser ye do faranga jama ka mi fo no e quoi mo perele no kasa peut-être abisa ka ke o yi ka hakna ni ya soro yi fana ya fo ministre de la justice na ka démissionner inteni baraji mais day hakimo ka famu quoi mais da yoro la folo quoi anga fo may watare danya kuru kelendron ko may watara vocal nte bi vocalier bi video te quoi ne yere ba do bi video te abora depuis 2016 aka jugement foro la mais bi baba camara de ya labo donc ne ti may jala ki bi quoi mais ne ba fo dron may dron ko depuis Mali yere kala Mali ne to la ka nyarama ya kono bo make slama yere kama sadi jama kuluma bo ka ko slama yere deme kama o make Mali la folo ap mena ke chien kilin mais o make aidra e karam ko woleli mike ka bi Qur'ana kono slama o slama ni ma juzeni Qur'ana ki to ko kafri aidra o fo ko ay na nga bo anga se anga nyemo ma anga Qur'an ta anga juzena be ma juze ati fo ko be ka juzena de munu ye slama o lu ka juzena o de kanga ke slama o bokundere 95% musulmans au Mali Saria du même Mali kono na ko article ko slamo ta kelima la bilaha be 5% mun be de o dule ka saria be ka baraka Mali kono donc aw ka slamaya ça dire 95% slama ay munya ne o de fo ka kuma slamaya ka seder ni slamaya ka ne ta ka kuma ka ne slamaya kanu ka kay mo man jago ya ka dola ka bayale du woro ta bangero muna ne ata abilahi ngal ni biche atali ni biche ma fencha la fana mais ne de ta fe ka kuma slamaya ni seder ka parce que ne bi slamaya don opi mo nana ni baya no aidra ma do o la no de fongo haidra kan ba ka cha ma do ma manja kwa o de la mina CDC sadia ni ban maken yabi kwa mais ko baba initie watra ko mama deli ka boss la ma ere kama Mali ere la folo o e aw ka nyoro de kwa ka fo fana ploba ni ya soro slama ya mu me ka fo ala na ka Qur'ana kono c'est-à-dire kira anana ni Qur'an me ko ala ko tere no o slama e chen mo mun kanga fakade billahi ploba ba la kwa kun me na ploba ba la dakurunya kelenga video kana jinya ko ploba e bi soufe iba do mo fe aidra bora ka vogali dora e sadi aka wajuli dola kutuba dola ko politicien ka firu de te ala do ta kira ro mo ko ka joro doro nela e bora ka ibe ka féliciter 600 ala ma me folo iya féliciter ibe ka te politicien do yawa e ko fenga na fo karamo ma karamo munu be no be ka tien dogo be olu ko do be olu ko selere dama de islam ni sella ka ba jogo jogo te ma bo islam ala e ko kebe ka islam ya soutenu opi ibe ka fo kibe chokoroba o depana karamo ya fo to komna ko kira koti ko ala de côté danga de akadi to komno sati billahi arne haram yale no ma abi fede ma ko danga de puluba ala mede neti ma neni tema dogoya wa ebi bani fanen na o e danga diadi mama ni te baneni ke kana ke sababu e mo sadi kana mo baneni o ki baneni sino e yire baneni iye tisiri baneni iye gene so do baneni iye gene so do bo muso ya re kono ka tisiri bo muso ya kono me puluba ite mun kalama tisiri te seder la me tisiri folo de ya fo ko sederi akana kele kene ansaru sederi beka kele kele ni an gode ngo bela jele ka kenya hakela sadi kana galon to ko nganga galon sokobe ko bo kene ma sadi tien mun dogole no de ko bo kene ma ka galon dat ko sederi ka kele be kun yewe war tambulo ka di mama de mais an se munye ka wuli ka kuna fonu nyini ka jense e bi se ka fo ko do te tien parce que kuna fonu boro te kele ni mais an ga kuna fonu no ya nga gidi ale mu me bo ka papier sokobe ko bo ku la fo jamana de unya e ka worte mbi fe no sadi Mali ye ba keme bi sabi u ba fo ko mo keme de sara o tien ti fo ka jamana kono ale be bo ka so be ka fo bamananga njela jamana donye e bi ko la kushi e ko e be ka salama de o ma salama na ni ko salama na ni tien de ko galon la doko ka tien ko keneka e bi su fe ba do mo fe politicien o ta fora e nyana anga kala mo fe e bi aidara e sadi ibe ka soutenir la 100% ko parce que ko ti seria do ya Mali halaki a jara che ama jaje ame claim kono bi kidali ko la ibe ka tara de kaka kidali ko kaka nyine bo ama ska nyine bo me ama tien fo enne flash nyina a fora kaka tien de fanye
donc e de kan ka faga de parce que e bi mogo banen na e bi mogo fanen na e bi ka munu banen o tigi jabi de mais e bi ban fanen na dongo do silamaya ko ban fanen na danga de donc danga de o e kafiri de i sara satogo ti do atne kono donc ploba ban fanen dabla mogo bi mogo kele ka bo ka biki se da tona ka sori ma banen ka sori ma fanen donc silamaya la e kan ka faga yere de ibe hakla ki be ka silamaya défend e be ka silamaya la gosi ka ta fe de ploba parce que ibe bo e bo bani fanen na nyo de fie ni te i ta fe bani fa kanen kana mashi bana fanen sino ni ma min bana fanen no kera sababu ki yere bani fanen e yere folo de bani fanen ploba silamaya ti jen danga den ibi mogo la gosi ou be ibi mogo yere bo ka bi ki se da to ka ni ka kuma ni ka preuve ka so ma neni quoi salam alaikum ambalma ke c'est d'ici sadia mba fe ka kuma ife doni ka fie ko iko ambalma ke seku ko sederi mogo ka kuma fe tiere la sederi mogo ma kuma fe ko arasa fanu mais comme sederi mogo ma kuma fe sederi mogo olu bora yoro na de no arasa ka fanu ye de le fondateur to ko la me kuma ye ne de fondateur do de ma fie ma yin sederi fe waso te de ka fodoro ne ka fo mala o dama te de an yere de a créer donc ma fa ka mu fie ani mogo be no ma famu haidara ne arasi bachi tie ne ma fo a manine ka kuma ka quoi mais aya nyini ka arasi bachi ka kele kun shido abe kele la kun mi ngama ayo yini ko shido opi aidara be ka kele ke kun min kama dine demeni ani faso ka nyeta mun kama ayin ka realite do quoi akana nyine arasi baji be toro fenwo fe na bi aidara temana ni befe e ba fo aidara takira ala kama kira kama arasi baji tabe ka ke faso kama abe kele na bi niya soro ni kele te modibo keta kunde independence soro billahi parce que ale ko fo ale ni ka sacrifice jamana kama jamana ka yere ta quoi haidara datuguli fenwo fenge sadi ama datugu resa ay mine ni fenwo fenge sitipaso fenwo fenge a bɛɛ tun ye nin kun kelen de ye ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye sadi faamaw ni karamɔgɔw ye hali n'a ka gow ye a sisibana san kelen a ma deli ka jamana sariya sɔsɔ a ma jɛnɛ kɛ a ma suɲani kɛ a ka bon ma a ka sanu ma mais a minɛna kun jumɛn de kama a sisibana kun jumɛn de kama k'a bɛ ka karamɔgɔw jogojugu minnu ko seli dama ye silamɛya ye dɛ olu minnu y'o masigi mɔri kafiri ninnu dɛ c'est à dire a ye olu sɔn min fɔ dɛ Hayidara ka ɲani bɛɛ sɔrɔla nin fɛ fɔlɔ mais o waati ma mɛn fɔlɔ c'est d'ici Sadia i man kan ka ɲinɛ k'a fɔ ko ni arasibati be ka minɛ kun kama ko yo kungo de quoi i b'a sɔrɔ k'a ye minɛ ni ko de kɛ mais Hayidara ye minɛ ni minnu kɛ o kuma a kun ye mun kɛ foyi ne tɔgɔ la ko ta kuma foyi de kɛ parce que k'a ye tiɲɛ de fɔ dɔrɔn o de kama o kun b'a minɛ a sisipana o fana de kama mais o tɛmɛna tiɲɛ yɛrɛ an b'a dɔn bi foyi tɛ se ka kɛ karamɔgɔ la ni ala ka tiɲɛ ye mais ale tɛmɛna sira mun fɛ ni mɔgɔ min ko a bɛ tɛmɛ o fɛ tiɲɛ na o tigi ko man di ye mais e ko CDR ka nin kɛlɛ nin ye manamana ko de ye manamana ko ale bɛ ka bɔ ni kunnafoni min bilahi ala ni arasibati sababu jamanaden caman bɛ a ɲɛ yɛlɛla a jari a ma diya i ye a ye a kɛ ala kama a ye ko réalité ɲini k'a sidɔn ne y'o de fɔ CDR ye français de ye CDR kɔrɔ yɛrɛ ye mun ye collectif ko tɔn de don défense ye ka jamana dɛmɛ république c'est à dire défense ye dɛmɛ de ye quoi république ko jamana quoi ka jamana dɛmɛ quoi donc ansaro kɔrɔ ɲini k'o sidɔn fana ansaro nana kun jumɛn de kama silamɛya nkalon ka tunu tiɲɛ ka bange faso ta mun farala kan an balimakɛ mun kumana ko Hayidara ka baara ye dinɛ ka ɲɛtaga c'est à dire ani faso ka ɲɛtaga quoi faso dɛmɛ i y'o mun fɔ an balimakɛ mun kumana Serifula Duba kan ne t'a tɔgɔ dɔn donc ni faso dɛmɛ n'o ye Hayidara ka baara ye ne tɔgɔ la ko a y'a lamɛn ka ɲa dɛ ansaro a président ye arasibati de ye CDR a président Hayidara de don k'a soutenir tɛ dɛ Hayidara yɛrɛ de ye CDR président de ye quoi parce que CDR n'i y'a sɔrɔ ko CDR yɛrɛ kɔrɔ de ye bamanankan na ko tɔw mun bɛ faso dɛmɛ c'est à dire tiɲɛ k'a wɔgɔbɛ ka bɔ ka nkalon labin n'o o de y'a kɔrɔ ye dɛ Hayidara de y'a président ye a soutenir dama tɛ dɛ Hayidara de y'a président ye bilahi an balimakɛ ko hali Hayidara t'a dɔn mun bɛ senna Bamakɔ nin jugement don mais ne bɛ n kale wallahi bilahi n'i y'a sɔrɔ Hayidara tun b'a dɔn c'est à dire ko arasibati bɛ ka juger parce que ko a ye militaire bɛ ka ban ka minɛ san ka di sɔrɔsiw ma ou bien ko u ye suɲani minnu kɛ u ka dumunisɔngɔ 200 la ko o de kama a y'o fɔli min kɛ k'a bɛ ka minɛ wallahi n'o tun ye tiɲɛ ye n'o yɛrɛ de don ko Hayidara tun b'o dɔn bilahi hali ni Hayidara tun mana kɛnɛ kan a den dɔ tun bɛ na wallahi parce que munna ne b'o fɔ ne hakili la n t'a dɔn Kidali minɛnen réfugié minnu bolila ka bɔ ansaro yɛrɛ kelen-kelen ansaro kelen-kelen nin i bolo fara ɲɔgɔn kan ka miliyɔn joli ka balo san ka taa d'u ma kɔfɛ mais mun de y'o bila kɔfɛ yen nɔ sɔrɔsiw ka dɛsɛ tɛ wa mun ye sɔrɔsiw dɛsɛ ko armée t'u bolo n balimaw a y'a kɛ ala kama c'est à dire karisa man di ye kama quoi a ye kow tiɲɛ ɲini k'a sidɔn quoi Hayidara bɛ ka dɛmɛ mun kɛ militaires ye muso salenw c'est à dire sɔrɔsi minnu sara olu musow ɲɛ o kuma na fɛ o cadeau nin bɛ ka kɛ kun jumɛn de kama k'u ɲɛji cɛ tɛ wa mais mun de ye kasi se u ma u cɛw sara
mun de ye saya s'u ma ko minɛn t'u bolo mais minɛn t'u bolo ka da kun min kan ko parce que minnu kan ka minɛn san ka d'u ma olu ma sɔn ka minɛn san ka d'u ma arasibati de ko o de man ka kɛ a wari taara yɔrɔ min na k'u k'a ta yɔrɔ fɔ o y'o kɛlɛ mun kɛ aw ko k'o ye manamana kɛlɛ de ye k'a sɔrɔ Hayidara yɛrɛ de ye dɛmɛ kɛ o la ka tɛmɛ donc n'o ye tiɲɛ ye dɛ an balimakɛ ye mun fɔ ni Hayidara ka baara ne b'a dɔn a ka baara ne yɛrɛ b'o dɔn k'a fɔ a ka baara ye ka cɛsiri ka diinɛ bɔ dibi la ka tiɲɛ bange kɛnɛ kan mais faso ta mun farala ka faso ka ɲɛtaga n'o kɔni farala kan dɔrɔn ale yɛrɛ de ye CDR président ye wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh video jɛɲɛna quoi